Royal FM sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma aw tulo bɛ aw ka radio so Mandela min ye Royal FM sababu ye tɛgɛ kaɲa 8 o talan gosira anw fɛ yan ni sangaya 3 ye o waati kelen kanbagaw o bɛ lamɛnba jɛkulu ka motuba la ka denbaya la sɔgɔmada in na o waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye kunungo ala ma hinɛla Ablaye Watara Zegwa maire fɔlɔ Zegwa jeunesse communale kun ye ntolaci dɔ boloda a kɔsɔn walasa ɲina kana k'a kɔ a laban ntolaci kɛra kunungo n'o y'a finali ye a kɛra CSK ale ni Kalibɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ CSK ale ye wasa don Kalibɛnɛ équipe la 4 ani Kalangolo commune maire Bakari Kulubali tun b'a kɛnɛ kan ka ladilikan fɔ Zegwakaw ani denmisɛnninw ye jamana ɲɛmaakɔ Ibrahim Boubacar Keita ala y'a ka kalifa minɛ a la tile 3 tasibila o bɛna k'a ye suturali o bɛ kɛ bi n'ala sɔnna ma a yɛrɛ ka denbaya la Mali gouvernement ale yɛrɛ kɔni fɛ kunungo 20 janvier katikaw fɛ yen a b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali sɔrɔsiw u y'u ka ladala ko kɛ san 61 o dafara kunu Modibo Keita ye sira di Faransi sɔrɔsiw ma ka bɛn ni don kofɔlen in de ma CEDEAO a kuma cayara colonel Assimi Goïta terikɛ Faure Gnassingbé Yadema ale nana bolila o dongo kunu sufɛ ka dugu jɛ kunu na ka na kuma ni colonel Assimi Goïta ye o y'a sɔrɔ Antonio Guterres ale fana kumana ni colonel Assimi Goïta ye o fɛn min n'o ye sigikafɔ a ka ca Ala fɛ a bɛ daminɛ bi walasa Mali bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ Kɔrɔbarikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ sigikafɔ a daminɛna kunu dialogue vérité et réconciliation a daminɛna jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ kunungo Simone Kulugbagbo tun bɛ a kɛnɛ kan ninnu ka fara kibaruyaw tɔ kan an ka sɔgɔmada in na donkuwari filɛ donkuwari min ni Karim Sibe ne bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na an bɛ dugawu dɔn kɛ bi ye juma ye juma lɔhɔrɔma Ala k'a di aw ni ne ma an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ waatinin bɔ Zegwa jeunesse communale olu o kun ye labɛn dɔ kɛ ka ɲɛsin an ka maire kɔrɔ ma Zegwa maire fɔlɔ ala ma hinɛ la Ablaye Watara o équipe tun bɛ nin kɛnɛ kan min ye nin ntolaci daminɛ a tɛ jɔ équipe 21 bɔɲɔgɔnko la ala y'a kɛ Zegwakaw ye ɲɛnajɛ kɛ k'a daminɛ o waati la fo ka na se sisan ma a nana ye k'a fɔ ntolaci labanw o kan ka kɛ n'o de tun kan ka kɛ kunungo fɛn min n'o ye Kalibɛnɛ équipe ale ni Zegwa Keita ale ka club ni ɲɔgɔn cɛ a labanna min ma kunu kɛra ntolaci dumanba ye fɛn min n'o ye CSK ale ye sɛso Kalibɛnɛ kan 4 ani Kalangolo o la sani baara in bɛɛ lajɛlen ka daminɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ commune maire Bakari Kulubali a nana ka na laseli kɛ k'a ɲina k'a fɔ denmisɛnnin k'a jira k'a fɔ denmisɛnninw ye min kɛ nin ye a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan k'a ye k'a fɔ Zegwa maire fɔlɔ n'ala ye min ka kalifa minɛ a la ka hakili to o la k'o ye fɛnba ye o la ko o jara bɛɛ wa a kɛra maa maa fana ɲɛna a n'a b'o tigi ɲɛna ko la n'o tɛ ni banna ni ɲina kɛra ko o bannen o la hali n'i bɛ ɲɛnamaya la ni i ye waati dɔ kɛ ɲɛmaya la ka ɲi maaw hakili kan ka to i la commune bɛ Bakari Kulubali a ye laseli min kɛ kunun an ka a lamɛn. Mais ka jeunesse fo o ka hakili ɲumanya la o ni ce o yɛrɛ ye ni de fɔ la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye mara kɛ sigida la n'i tɛnɛna hali n'i bɛ si la a ka ɲi mɔgɔ k'i lakodɔn sanko
miti bele ni ballon kɛra tasi fila ye k'a ɲɛsin an ka maire fɔlɔ ma n'o ye Abulaye Ouattara ye vraiment a diyala an ye a bɛnna an ma an bɛ jeunesse mɔgɔw fo k'a fɔ ko Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa a ma Ala ka badabada nɔgɔya a ta commune jɔli la Ala k'a dusu don a kɔmɔgɔw la Ala k'a dusu don a kɔmɔgɔw la a taara ka bɛn min to a kɔfɛ hali bi sa a tun bɛ bɛn min fana ɲini mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'o kɛbaa ɲumanw Ala k'olu ɲɔgɔn caman bonya an bɛ dugawu kɛ hali bi an kɔ k'a fɔ Ala ka hinɛ Abulaye Ouattara la Ala ka badabada nɔgɔya ye k'an yɛrɛ kisi k'an kɛnɛya ka bɛn an ta don ma hakɛto b'a la sallallahu Muhammadu k'a fɔ ko ballon nin a bɛ se ka daminɛ nisɔndiya la k'a fɔ ballon ye ballon tulonkɛ lo sɛbɛko lo tulon lo mais dɔw ko fugari baara lo mais fugari tɛ se k'a kɛ dɛ parce que diɲɛ bɛɛ de tulon bɛ ballon na sisan o bɛ min na nin ye o kana jɔn an na parce que don dɔ an bɛna o tɔgɔ fana mɛn national la international la min bɛ kɛ sababu ye vraiment Jega yɛrɛ tɔgɔ bɛ bɔ parce que n b'a to la k'a fɔ halisa Jega ballontannaw cɛman dɔw bɛ équipe nationale la musoman dɔw b'a la o ye tɔgɔ duman ba de ye donc mun bɛ kɔfɛ yan hali bi o ka jija ballontan tɛ taa n'i bɛ tɛrɛ n'i tɔɲɔgɔn y'i dɔn kana fɔ i b'i ta sara l'arbitre juge le reste o tuma na kɛlɛkɛyɔrɔ tɛ nisɔndiya kɛnɛ don jama farala ɲɔgɔn kan nisɔndiya a y'a ka yɛrɛkɛ nisɔndiya la wa a fana bɛ kɛlɛ hinɛ min don ka sa ma a nisɔndiya n'a ko fana gbɛlɛya o kosɔn an ko bɛɛ ka kɛ nisɔndiya ye ka kɛ ni tasibila ye ka kɛ ni hakilisigi ye ka kɛ ni hinɛta ye sinon an b'a kɛla banba min tɔgɔ la an bɛ se ka ko dɔ wɛrɛ las'a ma min tɛ bɛn Ala yɔrɔ o tuma na Ala k'an kisi o bɛɛ lajɛlen ma Ala ka hinɛta b'a la. Mali kɛyɔrɔ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kununko tun ye 20 janvier 20 janvier bɛ tali kɛ Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya san kelen tɛmɛnen don min ni jamana ɲɛmaa fɔlɔ Modibo Keyita y'a jira Faransi sɔrɔsiw la k'u ka Mali bila o san 61 na o de kɛra dafara kunu a nana bɛn waati min ma a waati kɛra waatiba ye a nana bɛn misali la yɛrɛmahɔrɔnya wɛrɛ ma ka d'a kan colonel Assimi Goïta bɛ jɔyɔrɔ min na bi n'i ye Mali lajɛ bi bɛɛ bɛ ka yɛlɛmaba de don Mali la o siratigɛ la kunu 20 janvier a taara fêter Kati o dun y'a fɔ ko a man d'u ye sanfɛla fɛn fɛn n'i bɛ munumunu sanfɛ a si kana tɛmɛ Kati kɛrɛfɛ kunu hali avion min kun kan ka tɛmɛ o y'a bɛɛ latɛmɛ sira wɛrɛ fɛ kunu a ka se ka jigin Bamako min kɛra kokoya ye nin ko in na ni o ma tɛmɛ mɔgɔ hakili kan ni n'a ɲɔgɔnna lajɛ kɛra an b'a ladɔnniya k'a fɔ sigiyɔrɔ o bɛ jateminɛ kosɛbɛ ni kunun tɛ ni n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn kɛra force Barkhane o ka lasigiden bɛ sigi Mali chef d'état-major o kɛrɛfɛ kunun ta a ma kɛ ten kunun ta kɛra chef d'état-major kɛrɛfɛ Chine chef d'état-major a n'a lasigidenw ka fara Russie jamana kan olu de sigira chef d'état-major kɛrɛfɛ kunun ani ministre de la défense kɛrɛfɛ kunun ka tila fana force Barkhane a chef d'état-major o taara o bila fo ɲɛfɛ o ni jɛkulu kofɔlen tun ka jan ɲɔgɔn na kunun a kɛra défilé dan ye katikaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen na ani maliyɛn dɔw bɔra fo jamana wɛrɛw la ka na nin défilé lajɛ ka d'a kan dɔ caman bɛ fɛ k'i ɲɛ da Assimi yɛrɛ kan k'a dɔn adamaden qualité min don o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ye laseli caman kɛ colonel Sadio Camara walasa nin bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na cogo min na Sɛbɛnnikɔrɔ Mali kɛra siranyɛfɛn ye bi Mali kɛra bonyafɛn ye bi CEDEAO ye sanction min ta a sanction a kuma ka ca bi kosɛbɛ gɛlɛyaba de b'a la tan bi a gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ o ye fɛn min ni misali la n'o ye Kolorikaw ka jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara a ye wele se colonel Assimi Goïta ma k'a k'a lajɛ a ka sɛbɛn labɛn k'o di joona ko sigi ka fɔ ka kɛ ko in k'a gɛlɛyara kosɛbɛ bɛɛ bɛ ka i fuguri ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ misali la ka dugu jɛ kununko la
Togo ka kwa jamana nyamo for ya singbe yadema ale avion ta sufe kana colonel Assimi Goïta fe aterike do anana kana hakina yala ka kan tabolo kanga gani for ya singbe yadema bilama ale ni Assimi o ye triye bi hakina yo kelenye o stratégie la CEDEAO la jere minke ni sanction tara malikama for ya singbe yadema mata aguka le tita kadaka ko beni hakina no tara bemina ko na tina fai ko ya jagoya ko faka alna mataka ga mabla kata aga ministre nga barange sembe to kono ko ni jamana ko le kono ko nyana bolima ayo de blakata ni do Accra o for ya singmi ya de mani na ko kadu je kunu ngola kana kuma nyoya ken colonel Assimi Goïta halsa CEDEAO kan nyangi ni stratkola amala donia ka fo Antonio Guterres ale de colonel Assimi Goïta wele ka hakilina ngira la mena kuma la doku ka belere nanimbo o ya gira ka fa ka fereke ka sebe wore la be wala sa mali ka bon tuina CEDEAO fana ga bon tuina lere nani kofe colonel Assimi Goïta fara ida do abela muna uku ka ken tuina muna o yesa nanindi muna o yesa ndudi wala sa mali be chumna bi kuli tami na mbe kasrane wala sa ngona wale kanake amala dona ka fo kale ya dabo de kama wa fembe ma ko jukoro a fembe la jela ya bela jelda si femle Antonio Guterres mo Antonio Guterres pana ya ka fo nala makoreke si ka fo be ngeni koina wala sa amse ka bon ngela ba kono konna na tugomina Assimi kuma ache aya kuncheni mi ka be mi fo Antonio Guterres ye ale be mbal dewde ko ka fo de kale bini dado ko la mal do mami fo ou bien quand Antonio Guterres de ale wele ko ka ale ka kando fo ay ka te fem fo de ni benkana minga ko aveno lasi Antonio Guterres ma ministre o soit c'est chef d'état-major ale fana ne able jopi nyoyo kuna sini wula fe we deli ke ko sebe na temena ninga ko ministre bena gela basro kada ka gela la wambe ke kasra bay wulu rema dum tu bulu tun foi tu bulu ntuina wa yala ka fo jamada don dira yamada bela gele bele maji we don duma wala sa obsika wala so dum na tumna ka nema di werema fami no e ministre e fami Fos Barkan be makke fena colonel Assimi Goïta ko woluni francité ko ni ani francité ko be bolum kambi we ka fo benganse be ko mena ta ko kono ne bengero la ministre min kada ko anake otu hakato ini Fos Barkan Francis Rasu na be ketum na ka be ko otu la kunungo o ka konwado bora kaboga o kapiki kunda ansongo kan wona dala shena ka fo mi ka fo ko ichen tibana ko do bora o ni nyo che ke joko atiteme kangama kamanga mbachula o kala gela baye wera bulu tambi atikachala fe CEDEAO aleni malin nyo che biwal masini ko lajere do benake lajere mi no psika ke sababu ye ninka akoere belagele noya kadaka ko belagele ba do bi ta fanye mi bi maliko yin ala wor barkaw fe amala do ka fo o hakina digina o kumala do walma journaliste do me e korbal jamanaka akra o 1984 89 growla atoy ko Olivier Fulgence Kassi na le kuni armateur baye alaka kalfam nala o kera 20 janvier 1989 korbal ka u hakili to ala kunu ka tasibla bake ka nyesi ama o ya soro dialogue national dialogue vérité et réconciliation olu be si ka fola damne na kunu o ye tabolo do di la jeremi ni o kanga laban femina o ya ka foko korbal kasi ka bekelema mangamba o kabo o ni nyonche Burkina Faso olu kunye labendo sabati labemi no ya ka foko be na wulika do kestini Burkina Faso gouvernement srana tama nge kusebe les réseaux sociaux internet ou ya betre kakla ni Burkina Faso tele la jekunu do wele tala ko maukana isendo ni tamaina wa so do yikali kishen do wele ko ku wirefa ni rock mar Christian Kaboro mabo fanga ko tison je kuli chama ne be bita munu be kal wulga do kesini o satke la maladona kafo Burkina Faso gouvernement ou la selike
ko ni tamai ama yamariya masika tama wala ko kan akana ke satkela si keleme ka sini gono sini mi sibiri ni min borola amala dona ka fuko be kella sili baye kadaka beskele men ni watina Burkina Faso dronte korbar bala farafina jamana chaman bala nazra jamana chaman bala wa kun wala tala de mali be gelam konnana wala bi ka de même ke chugum na kana se mali doma amala dona ka fuko fe o tigelen fle Liberia kasa Liberia so min kabu haklima wajul kala don ne ale chrétien pas sérieux ale tara yoro la kata ka wajul ke amala dona ka fo Quran kun yoro ko fure na bingal kala na biuka mami tayana min la ko don folo mamu ani kononto ni kala ketugo fenfena Josué atara boni kene kan kunu ka kla ka nyini jamana bono do fe ko ka kle damana ma ke kle sababu nyongo ko ke tashibla la ka nyesi ba maraton numa kadaka ko akose ko gala ko sebe Josué ko ni la seli ke kayira ka foko bibi nata o masima Amerika ko nani wana tika ke Liberia ko wajul ke laba mena ke ni wana kasrai ko masima chikaka o satke la ko bina tasibla ba ke kanyesi o mo o nyonga na kele farangara Ghana kunu citerndo ale fale mugujugula kadaka o tasan boyorom na o mugujugu ko to ale kuna ale tarabo kabi ko mu dotigi be blanye o tarabo kabi kara kasara dai akara kasara mi amara dona ka fo ko mi yere dona folo mi yere ayira ka fo mam to la folo aftijo matan ani wonon fla bonyongola akara dugumina wakuma ko abriata o yoro ko folo la ko aye dumi mine na kara sababu ka duwo jeni ko tijo du keme durula ashu da madonna te misira ka bo kenema ne ayalla ka fo wodi storala wodi ni mahka hakai kalma wa menyu amla so madaina amesike fulika ko nyesha uma ka fayo ko afka be ni ala sonama bishina akatuba la salama Muhammad